Wale nyumandon foli be kurakura ye aw ye alibi ambalma bamananga meno Mali kono ani Mali koka ambajira awla ka foko ni bamananga kunnafoni daminɛ ni kunnafoni nasiraw fɛ ambajira awla ka foko fɛmi Mali jamana nɔnɔ dilanaw ka jɛrɛ jɛkuluba ɲɛmaw ni o ye amafile ye o y'u ka lajɛrɛba tako filana kɛnɛ sigi sen kan min ni o ye Assemblée générale ordinaire baara nin bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn sibiri de ma mɛ kalo tile 3 ɲamanakaw fɛ Amadu Kamara bɛna ɲɛfɔli kan ye. A sigira sen kan uti kalo san 2023 Association malienne des confédérations des producteurs du lait local ale ye jɛrɛjɛkulu ye min bɛ tali kɛ Mali nɔnɔ baarakɛlaw nɔnɔ bɔbagaw bayɛlɛmabagaw an'a feerebagaw. Bon a kun ye an ka tɔndenw ka fara ɲɔgɔn kan an minnu bɛ nɔnɔ bɔ kɛ Mali kɔnɔ an ka confédération nationale de producteurs de lait donc a y'a jate minɛ an b'a wele ko Ferlait région bɛɛ ta ye Ferlait fédération régionale ye donc Ferlait fila farala an kan n'o ye Gao ni Tombouctou ye olu nana fara an kan ka fara bon n'an ko Ferlait par exemple Sikaso Ferlait Kucala b'o kɔnɔ Buguni b'o kɔnɔ parce que halisa an bɛ tɔn kɔrɔ Mali ka division kɔrɔ in na donc Ferlait Mali Ferlait bɛɛ faralen don ɲɔgɔn kan bi. U ka nin sigiliba in n'an b'a wele ko Assemblée générale ordinaire a kun tun tɛ dɔwɛrɛ yaasa ka se ka nɔnɔ baarakɛbagaw ka bɔ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na u ka sigi kɛnɛ kelen kan ka kɔrɔfɔw falenw ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛsin u ka baara yakubali ani degun ni gwɛlɛya min b'u kan. Laɲini min b'a fɔlɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ye nɔnɔ baarakɛlaw ye k'u bɛɛ da ɲɔgɔn ɲɛ kan kɛnɛ kelen kan ka hakilina falen kɛ u ka gɛlɛyaw kan pour que ka se ka gɛlɛya ninnu wuli. An bɛ kɛnɛ min kan yan organisation min don organisation in a daminɛna dugu ma an ka jasaw la an ka togodaw la ka na bugudaw la ka na cerclew la na dugumakulu ninnu olu ka coopérative ye coopérative de base ye coopérative simplifiée n'an nana se union ma cercle ma a bɛ kɛ union de cercle ye n'an sera région na a bɛ kɛ fédération nationale ye mais niveau national a kɛra confédération ye donc vraiment ka nin mɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u ka ɲɔgɔn dɔn ka hakilina falen gɛlɛya minnu bɛ yen u bɛ se ka gɛlɛya ninnu wuli cogoya min na o ye an ka bi lajɛ kunba dɔ ye. Ni sigilibako filanan in a baaraw kɛra tare bawo laɲini min tun bɛ nɔnɔ baarakɛlaw bolo o bɛɛ lajɛlen kɔrɔfɔw saradara kɛnɛ kan ka sanga ni laɲiniw sabatili ye. A kun b'a ko la mais gɛlɛya ninnu an hakili la kumaɲɔgɔnyaw b'an ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkanw yɛrɛ sɔrɔla Guinéenw yɛrɛ jɛnna n'a ye k'a fɔ k'an ka mɔgɔw bila ka taa mais u kana taa u yɛrɛ ma ten jamana si tɛ yen min bɛ sɔn taa yɛrɛma ma ten u k'a fɔ u ka kodɔn u ka enregistré u pɛrɛn n'u ka mɔgɔw bisimila bi k'u ka taa ko sigiyɔrɔ bɛ d'u ma ni gouvernement ka sariya yamaruya ye. Voilà n y'o de fɔ n ko gɛlɛya tɛ yen FENALET tɛ fila ye Mali kɔnɔ interprofession ye kelen de ye interprofession kelen de bɛ pour les producteurs laitiers donc FENALET fila o ye ɲɔgɔn faamuyabaliya le ye sinon on parle de fédération nationale on parle de fédération régionale et on parle de confédération an bɛ k'a fɔ ko fédération o ye kulu de ye kulu min bɛ région fara ɲɔgɔn kan ko fédération fila tɛ se ka kɛ yɔrɔ kelen na ko ni fédération ye fila bɔ n'o fara ɲɔgɔn kan k'o bɛ kɛ confédération ye donc an b'o hukumu de kɔnɔ sisan mais komi mɔgɔw y'an dɔn ni fédération ye donc ni fédération ye 5 ye bi fo Tombouctou ni Gao farala kan a taara 7 la sisan région wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu mana sira dayɛlɛlen n'o y'o ka na mais nin bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan kulu kelen min kɔnɔ o ye confédération ye. Surtout ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ k'an bɛ se k'an ka baara lataaɲɛ cogoya min na nɔnɔ ko bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na misi minnu bɛ nɔnɔ bɔra olu bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na hakililajɛw b'o de kan bon gɛlɛyaba min b'an na misi baarakɛla bɛɛ kan o ye misi baloli ye donc misi baloli an bɛna ɲɛ jumɛn ɲini a la est-ce que an ka misi balo laban bɛ to kɔrɔkolo ko ni aliment bétail composé ninnu ma wa an ko non an ka hakilina ye an ka misi baara yɛrɛ kan ka basigi bin de kan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko misi nɔnɔ gɛrɛgɛrɛ ale jɔyɔrɔ ka bon dunkafa o sabatili la ka ɲɛsin bunahadamadenw ka kɛnɛya ma wa fɛn don min bɛ kɛ sababu ye ka bunahadamadenw kala ɲɔgɔn na bunahadamadenya nasira seko ni dɔnko hakaja fɔ ka se ɲɔgɔn minɛ ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni jɛrɛjɛkuluba in n'an b'a wele ko amafile a ɲɛmaaw ka laɲini ti dɔwɛrɛ ka se ka nɔnɔ ko k'a yakubaya Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. An b'an kunda Sikaso mara kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka bɛn ni kari ye mɛ kalo tile 4 Sherifula Duba Sikaso ni o ye résidence Sherifiani ye Amdalaye Sikaso jibondo kura dɔ kurumo karila ye min ni a dira Ansar tɔnin dɔ fɛ ni o ye Adama Watara ye u k'a ma ko Lobugu Adama Musa Fɔnba bɛna ɲɛfɔli k'an ye. Nin ɲɔgɔn bɛ kɛnɛba in min sigilen ye nin ye sen kan résidence Sherifiani na Sikaso Amdalaye
Mali silamatongo ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma, Mali silama diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma, silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyada Sherif Ousmane Madani Haidara ka bonyaw de don silamaya dɛmɛtɔ Ansaru fɛ k'u ka kanu jira a la. Adama Lobu ne tun t'a yelen dɔn koyi, n t'a yelen dɔn a peut-être a bɛ ne se ka ne dɔn mais n t'a yelen dɔn, mais Ala y'a kɛ a nana fayida dɔ bɔ quartier ye goudron fila ka ta ka bɔ yɔrɔ la ka na yɔrɔ la mɔgɔ n'a kɔni fɔra ko Gonbele ye b'a kunna ka je a bɛ min ka so don, n'a fɔra ko Aïdara ye hɛrɛ ye Sikaso ma a bɛ ne min ka quartier la don ne tama tɛmɛ, c'est pourquoi a ko ma wulada in na ko k'u ye n dérange ka na ne wa, n ko nin tɛ dérangement nin ye hɛrɛ de ye hɛrɛ ti ma min kan parce que tubabu ko ten ko l'eau est source de vie, ka foli di a ka cɛdenw ma k'a jira a la k'a fɔ a b'a fɔra cogo min na u b'a kɛra dugu ma ten, a dɔw y'a fara fitinin kan u b'a kɛ ten ka taa jeunesse la ka taa musow la, n ma wele kɛnɛ si kan n ma ko ma jɔgɔla kɛnɛ si kan n'u ma kɛ k'an wasa. A diyara n ye ko an bɛ Serifu fo, Aidara ko yɛrɛ mana fɔ k'a bɛ na Sikaso yan an tɛ se ka sunɔgɔ tellement a bɛ diya n ye, an tɛ se ka sunɔgɔ an denw tɛ se ka sunɔgɔ, an si b'o n'an ka du kɛnɛ an y'a bila dunanw de fɛ, hali an ka ɲɛgɛn an tɛ se ka don an bɛ diɲɛ bɛɛ kɔ tellement Aidara ko ka d'an ye walahi an bɛ dugawu de kɛ Ala ka si ni kɛnɛya di k'a ɲɔgɔn caman yira an na, jibɔndon nin a bɔra nafolo min na worobinɛ ti kɛ a ka ca yan fɔ ka tɛmɛ walayi n'o bɔra yen an yɛrɛ denw bɛ kɔrɔn fɛ walayi Ala ni Aidara sababu an bɛ la ka sunɔgɔ n tɛ walayi an tun bɛ sigi dumuni kunna an tɛ se k'a kɛ mais Ala barika Asimu barika Aidara hali bi an b'a ɲini a fɛ ko a k'a cɛ siri faso kolo a kana décourager a kana juguw ka kuma mɛn walayi. Nin jibondo in n'a tɛnkun bɛ résidence chérifienne na Sikaso Amdalayi a bɛna kɛ sababu ye Amdalayikaw ka jiko k'o nɔgɔya ka sababu kɛ jiko gwɛlɛyaba bɛ Amdalayi kin kɔnɔ. Jibondo in dunya mètre 150 dɔ b'o kan jaliko kuma tɛrɔ nafolo min donna a da fɛ a nib'a fɛ n'o ye Adama Watara ye u k'a ma ko Lobugo Adama. Silamaya miliyɔn da ɲɔgɔn na don. Château in baara pour que ji in ka se ka labɔ kɛ baara min kɛra château in na ni musaka ye. Musaka in taara miliyɔn 8 ani 100 ani 25 ani 640. Baara in daminɛ ani baara in banni a taara kalo 4 de la. Ka sababu kɛ plombier ka voyage cayara sinon a tun t'o bɔ. A dunya hakɛ a bɛ se ka jɔ ni sigida ji ye hali fɛn min tɛ sigida ji ye sabu Lobu Arama ye baara in labɛn cogo min na a tilara ka mɔgɔ ta k'a d'a ma min ka baara ɲɛsin bɛ jiko ma n'a bɛ ji dɔn a don an n'a nana sigi yan ka baara in bɛɛ kɛ ka tile k'a la fɔ fin décembre an sigin bɛ yan n'u ye bɔgɔ ta cogo an mana bila ji min na a b'a fɔ ko non ko mago bɛ ji min na ko nin tɛ an bɛ taa an taara fɔ mètre 100 ani mètre 80 ani mètre 9 n'i ma fili komi a sɛbɛnlen tɛ n bolo c'est-à-dire sigana t'a la fewu ji min a bilala ji min na ji tɛ se ka bɔ. Maa min yɛrɛ ye ɲuman kɛbaa ye sa n'o ye Adama Watara ye bɛɛ lajɛlen kama ko Lobugo Adama silamɛya dɛmɛtɔ Ansar tɔnden don Bani ka kalanden don a ka cɛkɔrɔba ɲuman o kun ye Bani taama ɲɔ ni a ka kalanden ye a ye bonya in kɛ sirifikɛ ye wale ɲuman dɔn na ka sanga ni Bani ka cɛsiriw ye silamɛya diinɛ dɛmɛni na jamana basigili n'a kolosumani na. Parce que bɛɛ b'a kalama an bɛ quartier Hamdalayi ni degun bɛ quartier nin kan fɛn na jiko degun bɛ quartier nin kan a robinet ko ma nɔgɔ wa a kɔlɔn ko o ka jugu n'a bɛɛ ye o degun bɛ yan an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ an kan ka ji di an yɛrɛ ka yɔrɔ ma o kɔfɛ ka ji di sigida fɛnɛ ma i n'a fɔ a bɛ fɔ cogo min na wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin ni Ala y'o fɔ k'a fɔ kira cira hinɛ de kama an karamɔgɔ fɛnɛ nana diɲɛ kɔnɔ k'a kɛ hinɛ k'a lase mɔgɔw ma a ka kan ni karamɔgɔ ka so bɛ yɔrɔ min sigiɲɔgɔn bɛɛ k'a fɔ alhamdulilayi ka kɛɲɛ ni o ye an ye labɛn kɛ k'an bɛna jibondo sigi a jateminɛw kɛni ko ka experts ta ka ji ɲini an balimakɛ n'o ye Adama Watara ye ale ko ni Ala sɔnna a bɛna bolo don anw fɛ k'an dɛmɛ walasa baara nin a ka kɛ baara teliman ye a y'a fɔ cogo min na a kɛra ten bon teliman na kɔlɔnsennaw nana an ye baara kɛ 150 mètres an ye ji sɔrɔ a bilara jira ji min an b'a jigin ni Ala sɔnna a bɛna kɛ nafaba ye ka ɲɛsin kin ma
an fana ye baara kɛ o la ka robinet dɔ bila so kɔnɔ ka foraji robinet ba bila kɛnɛma walasa sigida mɔgɔw bɛ se ka o nafa jira. Karamɔgɔ Dantera, karamɔgɔ biro y'a décidé ni Ala sɔnna ma biro bɛna machine san min bɛ forage sɔgɔ i tɔgɔ la k'a sɔgɔ fan bɛɛ ka di mɔgɔw ma Ala yɛrɛ jati kama. Donc karamɔgɔ an mago b'i ka dugawu la su ani tile i ka dugawu kɛ an ye. Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma, Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma, silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyida Sherif Usman Madani Haidara nisɔndiyalen ye kuma ta k'a jira k'a fɔ Lobugu Adama a ka ɲumanɲawale caman bi se a ma Bamakɔ dɛsɛbatɔw ɲɛji cɛli la, miliyɔn caman b'a ni maa minnu jɛ juru la n'a bɛ laban ka jiriw la k'a fɔ a yafara ka miliyɔnw kɔ. Olu bonyamasegin foliw caman kɛra ale la Bamakɔ. Lobugu Adama yɛrɛ ɲinɛmɔ a y'a yira k'a fɔ hali bi a bɛ ɲumanɲa min na n'a ma min fara a kan a kana fɛn bɔ a la. Baara sɔrɔla ka kunjɛ ni saraba tigɛli ye ka bɔ résidence Chérifiyani Jibondo dala. Bani y'a tɛgɛ barakama kɛ ka ji dayɛlɛ ni ɲɛji ye ka suuru. Hali bisa an ka to ni nisɔndiya kɛnɛ in kan an fa ye dakuruɲɛ fila min sɔrɔ ka kɛ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara an k'o ɲamada. An bɛ kɛnɛ min kan n'o ye nin fontaine in dayɛlɛli ye nin ye fɛn fitinin de ye ni an ɲɛ b'a la kɛlenw kɔrɔ. Kunun tɛmɛna ka kɔn bi ɲɛ. Ansaru cɛ kelen bi yɔrɔ o yɔrɔ ni Ansaru yɛrɛ yɛrɛ don a bɛɛ bi baara kɛ a seko danyɔrɔ la. Ansaru yɛrɛ yɛrɛw a bɛɛ bi baara kɛ a seko danyɔrɔ la. Mais Lobugu mɔgɔ min don an bi bi kuma de la kunun tɛmɛna cɛsiri ani jija nin diinɛ bɛ se ka carin cogo min na a y'a seko k'a la. An bɛ wari baara min na o ko tɛ a yɛrɛ farikolo ye baaraw kɛ fo ka kɛ wajulikɛla yɛrɛ ye waati dɔ la yanni wari ka sɔrɔ. Ɔ dɔɔnin sɔrɔla min kɛ n y'a dɔn wajuli bilala parce que ne ma ka kasɛti wɛrɛ ye bilen ko a wajuli kɛ kan ye nin ye ne famana o kɔni ma. Nka fɔlɔfɔlɔ a ka kasɛti kɔrɔw bɛ ne bolo a yɛrɛ tun bɛ wajuli kɛ yanni ne kana kɛnɛ kan. Nka ne ma da la ko a b'o kɛ bilen. An b'a fo Ala b'a seereya an filɛ kɛnɛ min kan nin ye kɛnɛ fitinin de nin tɛ. Mɔgɔ dama min ko ne ma Haidara dugawu kɛ i denkɛ ye Adama a ye nin kɛ n ye a ye nin kɛ n ye Ala de b'a hakɛ dɔn o ye minnu kɛra gundo la de. Bon ne b'o de f'u ye fɛn min b'i bolo n'i bɛ se ka ɲumanɲa min kɛ n'a ye a kɛ. Mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye walahi mɔgɔ y'i yɛrɛ de. An bɛɛ filɛ nin ye karamɔgɔ ko t'a la foyi t'a la an bɛɛ bɛ fɛ ka hɛrɛ de sɔrɔ. Mais i bɛ fɛn min sɔrɔ n'i y'a to i kelen na i ma ɲi dɛ parce que kana siga fiyewu i bɛ bɔ yan. Mɔgɔ ka sɔrɔta minnu n b'a fara ɲɔgɔn kan jama'a malan wa addadahu ka wari jɛrɛ k'a sogolo i nɛgɛnnen don i ta tɛ i b'a mara tabagaw de. Mɔgɔ nin yɔrɔ ye min di Ala ma. Adama a ye nin faamu a ye nin faamu a b'a di parce que n bɛ kɛ wa ma shahidina illa bima alimna an ma kɛ foyi seere ye fɔ min fɔra an ye. Mɔgɔ caman nana karamɔgɔ dugawu kɛ Adama ye a ye nin kɛ n ye karamɔgɔ dugawu kɛ Adama ye a ye nin kɛ n ye. Bon fɛn bɛɛ nkalon bɛ tigɛ nka a ye nin kɛ ne ye maa t'o nkalon da i yɛrɛ la dɛ. Alors o tuma na an bɛ Adama fo o la Ala ye hɛrɛ min k'a ye a m'a bɛn a kelen ma a m'a bɛn a kelen ma. Nin ye fitininin de ye fitininin de ye nin. Mɔgɔw ka kuma fɔra an ɲɛna ko an ka dugawu kɛ Adama ye a ka miliyɔn hakɛ min juru b'u la a y'a ye dekun b'u kan a y'u wele ko a jɛnna. U y'a fɔ n ye salon kɔnɔ kunu ou bien kunasini
k'a fɔ a jɛn'a kɔ bon o la o tigilama kan ka fo a kan ka encourager dugawu kan ka k'a ye fana kɛnɛ kan ni gundo la a kelen tɛ bɛɛ b'i sɔn mais an b'ale de ka kɛnɛ kan bi an b'a fɔ a ye ko Adama i ni ce i yɛrɛ ye di courage kana saliya se o se b'i ye k'a kɛ fandaw ye a kɛ dɔrɔmɛ kelen jɔyɔrɔ n'i y'a ye lahara ɲumanya na ka hinɛ Ala ka jɔn na bilahi a ka bon i ka san 100 seli ni su ni jaga ni hije Ala mago bɛ jɔn hinɛni de la n'Ala ye hinɛ k'i yɛrɛ ye n den min don n tɛ se ka kuma bi wula in na tiɲɛ yɛrɛ la n bi a fo bi ko a ni ce Ala k'a ɲini Ala fɛ a y'a bɔ nafolo min na Ala ka barika don a la. An bɛ bɔ Sikaso ni k'an sɛnsɛn k'an kunda Kayi mara kan Seyidi Sherif Ibrahim Aidara a bɛ Kayi nin waati na ni a ye wajiliba kɛnɛ ɲɛnamaya ye tɛnɛ su a kɛra Kayi Legal Segu balontan kɛnɛba kan Sherifula ciladen minnu y'a seere Abdulaye Jara ni Sama Tarawele de tun bɛ Alamidu Bade ne bɛna ɲɛfɔli k'an ye. Ni y'an ye Kayi dugu kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 22 sanga 30 waati alisilamaya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔden n'a nɔfɛ jama o bɔra Sherifula duba da fɛ ni k'u kunda Legal Segu kan ni wajulusu kan ka ɲɛnɛmaya yen nɔ. Sherifukɛ n'a nɔfɛ jama u tɛmɛna Kayi pɔn filanan fɛ sanga 20 kɔfɛ alisilamaya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔden ni y'a selen dolanci terrain na. yen nɔ Seyid Sherif Ibrahim Aidara ni caman kama ko Iba a bisimilala nisɔndiya ani muyamuya kɔnɔna na alisilamaya dɛmɛtɔn Ansaru tɔndenw ani tɔn kanubaw fɛ n'olu bɔra ka caya i ko dakɔnɔɲi yasa kana baaraw seereya. Sherifukɛ sɔrɔla k'i ka waleɲuman dɔ ɲɛsin jama ma ka foli bila maaba welelenw na ni ka sɔrɔ ka a sigiyɔrɔ sɛgɛrɛ. Bisimilalikanw o sɔrɔla ka tugu o la. An bɛ Ansarudine bɛɛ lajɛlen fo sabula nin ma bari an na depuis u ka ɲɛnajɛ o ɲɛnajɛ n'a bɛ kɛ ni jamajɛrɛ ko fɛn fɛn don anw jeunesse u y'an bonya u y'an karama u y'an place bila o kama ka seereya kɛ k'a yira an ka karamɔgɔ den na n'o ye Iba Aidara ye k'a fɔ a ye an ni Ansarudine jeunesse komi kunu n y'a fɔ terrain na cogo min na an bɛnnen don an bɛ da kelen kɔnɔ an bɛ don da kelen kɔnɔ an ka fɛn fɛn bɛ kɛ Kayi ya jamanajɔ ko la an ni u b'a kɛ fɛn fɛn bɛ Mali basigi ka Kayi basigi n'i ye Ansarudine ka dɛmɛ bɔ a la an bɛ yɔrɔ min na bi an tɛ se donc ka Ansarudine mɔgɔw ka cɛsiri fo o kɔnɔna la k'a fɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan yan Ala tɛ foyi kɛ gansan kabiri Ala ka Ansarudine da ka créer fo kana bila bi la a ma deli ka erreur foyi kɛ a ka baara kɔnɔ Kayi ya. Dantigɛlikanw kɔfɛ DGP sɔrɔla ka kuma ta ni ka laseli ɲɛsin jama ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ a yɛrɛ ye jeune ye a ye to min sigi a kan ka ladilikan caman kɛ ni ka ɲɛsin sifinlakaw ma. O siratigɛ kelen na Seyid Sherif Ibrahim Aidara a ye alisilamɛw wele ka taa jogobaw matarafali ma i n'a fɔ diinɛ b'a laɲini cogoya minɛ kɛrɛnkɛrɛnya ma dutigiw olu jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye lamɔ sabatili la. I ka tɔndenw Ansarudine an b'o fɔ wallahi dan foyi t'u la i k'i ka jama lajɛ n'o y'a sɔrɔ jogo b'u la i tɛ nin jama in ye mais jogo foyi t'u la ni jogo ɲuman tɛ n'an y'u wele su u bɛ na n'an y'u wele san kɔrɔ u bɛ na n'an y'u wele tile kɔrɔ u bɛ na o tuma an b'a fɔ an Kayi Ansarudine aw ni ce aw ni baraji aw ni ce aw yɛrɛ wa Iba ka nali an t'a fɛ a ka dan ni kelen ma an b'a fɛ a ka caya de aw ka président aw tulo b'a la an b'a fɛ a ka caya wagati bɛɛ lajɛlen parce que Iba ye nin de don denmisɛnninw na ka taa Ala ma a bɛ nin de don denmisɛnninw na ka taa Ala ma o tuma an b'a fɛ Kayi cɛ ni muso aw bɛɛ ni ce aw bɛɛ ni baraji yala mi Ala ka kɛnɛ sigi hɛrɛ la Ala ka wuli hɛrɛ la yarabi duwawu sanumanw bɛna k'a kɔnɔ Ala k'a bɛɛ minɛ an b'o fɔ n ko depuis a nadon san y'a commencé ka na fo ka se ka sumaya nati fo ka se o dugusɛjɛ ma o bɛ ko dɔ kɔfɔ hali ni ko dɔ tɛ yen sabu ko dɔ b'a la o tuma an ka da la an ka tugu a kɔ
wa an b'a fɔ i bisimila i bɔra i ka so i b'i ka so. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Amaula dɔnniya k'a fɔ ko ni wajulumu n'a ɲɛnɛmaya la Legal Segu a baaraw kuncɛla ni silamɛya don kan Bayatul Islamiya o tali ye jama fɛ cɛ ani muso caman. Alibisa an ka to Kayi Seydi Cherif Ibrahim Aidara a ye conférence dɔ fana kɛnɛ ɲɛnamaya ni Ansar tɔndenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na kulum ani Liberté denbaya ka bɛn kari mɛ kalo tile 4 ma Bunaɲang tɔgɔ la misiri sanuma in kɔnɔ Cherifla ciladen kɛrɛnkɛrɛnnen Abdoulaye Jara ni Samba Traoré Kadija Traoré bɛna ɲɛfɔli kan ye. U bola iko dakononi ningana nin konferansi belebele in sheria nin konferansi mi animela al-Islamaya demetonya joro denke a Seydi Cherif Ibrahim Haidara fe walasa ka se ka aka bilasiralikan sanmaw anaka lajilikan olu lame a kɛla wagati kɛrɛnkɛrɛnnen Jamiatul Amsarudin tɔndenw bolo ka u ka nisɔndiya jira ka sanga ni Cherif Ibrahim Haidara ale ka tournée nafaw ye Kayi mara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya shifikunda karamɔgɔ yɛrɛ nalen ani sisan cɛ vraiment an ye yɛlɛma caman de adamaden yɛrɛ la o sabu kɛ a fa jɔyɔrɔ jinɛ baara la a fa jɔyɔrɔba ta maliba in kɔnɔ farafinna fo diɲɛ dan bɛɛ i y'a mɛn o den ka wele k'a jɔ a nɔ la vraiment a diyara an ye ka bonya an ma an kɔni foyi t'an da ka foli las'a ma ala ko kisi jugu tɔɔrɔ ma o yɛrɛ ka laɲini fɛn fɛn diɲɛlatigɛ la ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya denmisɛn minnu bɛ dugu ma ala k'a to olu garijɛgɛ ka don u la alors ka diinɛ sira min na alhamdulillah hakilina mun y'an bila conférence labɛnni na o de an yɛrɛ y'a ye tɔn ɲɛtaga bi sɔrɔ a la karamɔgɔ nana an fɛ yan nɔ a ka taga ka sɔrɔ an ma jama bɔ ka tɔnden bɛɛ lajɛlen labɔ ka conférence kɛ o ma bɛn an ma o la an ye labɛn kɛ an ka comité an ka commission centrale comité 11 o jama bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ in kan yan k'olu ka comité 8 o bɛɛ bɛ kɛnɛ in kan yan Liberté denbaya olu fana ka comité 11 o fana bɛ kɛnɛ kan yan o la an y'o bɛɛ de bɔ ka na karamɔgɔ k'a ka jama ye a k'a ka tɔndenw ye a ka kanubaw ye mɔgɔ minnu ko k'u bɛ Haidara kɔ ni an'u ka nafolo la a k'olu ye a ka sigi n'olu ye ka tila ka dakurunya 2 duwawu k'u ye ka kuma k'u fɛ o de y'an bila baara in na a k'a dɔn k'a fɔ ko nin conférence in senfɛ Jamiatul Amsarudin tɔndenw bɔla Kayi marabolo caman na ni kana seereya o de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlen kan Musa Fɔnba ale ka ɲininiw don. Kongo ni Rwanda jamana cɛ manga paranya dɔw bɛ ka kɛ ka taa bɛɛ ye dugu la gundo la jamana law ye ɲɔgɔn sɔrɔ Ameriki jamana ka surunani do kɔnɔ ni ka ɲɛbila bɛnga dɔ tɛgɛnɔ bila bɛnga kunfɔlɔ in a bɛ tali kɛ fɛn min kan o ye jamana law ka lajɛ ka manga jɔ u ni ɲɔgɔn cɛ avril kalo de la tɛgɛnɔ bila kɛra bɛngan sɛbɛn in na wa Ameriki jamana minisiriso min ɲɛsin mɛ Ameriki ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw mu a bolofara min ɲɛsin bɛ farafinna ma o ɲɛma y'a yira k'a fɔ a bilama nisɔndiya bɛ ni bɛnkan in tɛgɛnɔ bilali ye a yɛrɛ bɛ wele ko Masada Bulos a y'a yira k'a fɔ tiɲɛ don ko in kɛra gundo kɔnɔ wa Kongo Kinshasa kunnafoni di sira caman yɛrɛ ye o sɛmɛndiya bɛnkan in a ma dafa nka ɲɛbila bɛnkan don a fɔ n bɛ ɲɛbila bɛnkan in kɔnɔ k'a fɔ don nataw la jamana ɲɛma Kongo Kinshasa Félix Tshisekedi ani Paul Kagame Rwanda jamana ɲɛma kan ka ɲɔgɔn ye ka tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan kunjɛli baaraw la ni fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ ko k'a bɛ ye u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan kunjɛli tɛgɛnɔ bilali baaraw la minisiriw ka bɔ jamana law la Ameriki jamana bɛ wele bila olu ma ko kura u ka ɲɔgɔn sɔrɔ jango sigi ka fɔ a kana kɔtigɛ bibi na Kongo Kinshasa ma ɲɛmaw kɛmɛ ka Rwanda jamana ɲɛma Paul Kagame jalaki k'a fɔ ale de bɛ Mamurulenjɛkulu M23 kɔfɛ Kongo Kinshasa jamana kɔrɔ yan b'a fɛ ni ka a basigi tiɲɛ Paul Kagame n'a ka fanga fɛnɛ Rwanda kɛmɛ ka jira k'a fɔ Kongo Kinshasa Rwanda Mamurulenjɛkulu min kɛmɛ k'i ɲɛtinɛ kɛ Paul Kagame ka fanga ye Rwanda a bɛ k'i ɲɛ tɛmɛ o ka Kongo Kinshasa dugukolo k'a tɛ k'a kɛlɛ
o don mamurulen jakulu in b'a fɛ de ka Paul Kagame ka fanga de bi ɲɛjugu ɲɛɲuman. Faransicaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ Faransi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛɲɛnabɔw ma Jean-Noël Barrot a ye kuma da ka jira k'a fɔ bɛɛ ɲɛsɔrɔbaliya Faransi ni Algérie jamana cɛ k'a da bɛ Algérie jamana ma ɲɛmaaw de la. A ko n'o tɛ ko Faransi jamana tɛ. A ko hali olu ye u ka lasigiden min wele ka sababu kɛ Algérie jamana y'a ta wele ka bɔ Faransi. Olu y'o wele ka bɔ Algérie faaba la Alger ka na n'a ye Faransi jamana kɔnɔ u ma bila ka taa lasigidenya la yɔrɔ si hali bi a bɛ Faransi jamana kɔnɔ taa yɔrɔ tɛ la. O b'a jira k'a fɔ olu sigi mɛ n'a ye k'a fɔ manga bɛ se ka ba kuma bɛɛ u ni Algérie jamana cɛ lasigiden ka segin a nɔ na Algérie. Faransicaw ka minisiri Jean-Noël Barrot a da sera fɛn min fɛnɛ ma o ye maa yɛrɛ min minɛ bɛ Algérie jamana kɔnɔ Algérie ma ɲɛmɔgɔw fɛ a yɛrɛ Algérie ka den don nka Faransi jamana fɛnɛ b'a jate a den ye ka sabu kɛ o lakodɔn sɛbɛn bɛ a bolo ko Boalem Sansal sɛbɛnnikɛlaba don Algérie jamana y'a minɛ k'a ka kiiriw sigi sen kan k'a jira k'a fɔ san 5 kaso bi kɛ ka sabu kɛ k'a ka kumaw ɲɛsinna jamana kuma sulili ma n'o ye Algérie jamana ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Algérie jamana ni Faransi jamana ka bɛɛ wale kelen u ka segin ɲɔgɔn ma a ma bɔ kari la ka nɛnɛ sɔrɔ ka sabu kɛ tuma min na ni Algérie jamana bɛ k'i yanga n'a ye k'a fɔ ni Faransi jamana kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ Faransi jamana kiiri ye Algérie jamana den dɔ minɛ wa den min fɛnɛ don Algérie jamana lasigidenso n'o ye consulat ye o ma don o de ma bɛɛ Algérie jamana mɔ Algérie jamana ko k'a ka bila Faransi jamana kiiri ma se ka ma in bila o yɔrɔ bɛɛ Algérie jamana fɛnɛ ye Faransi jamana lasigiden dani la ɲɔgɔnna bɛɛ gɛn ka bɔ Algérie nka Algérie ma ɲɛmaaw ko tiɲɛ don ŋaniya ɲuman bɛ Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron na bɛɛ ka ye Algérie jamana ni Faransi cɛ ko nka k'a ka jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli minisiri n'o ye Bruno Retailleau ye o de t'a fɛ ko in ka kɛ ka sabu kɛ o yɛrɛ de fɛ ko tɛ Algérie jamana ni Faransi ka jɛ ye ko kumana k'a bɛ ka ko t'a yɛrɛ tuna k'a kɛ de. Iran jamana ɲɛmaaw ye mugu filita kura jira diɲɛman na u ko mugu filita min ma ko misili a filile a bɛ se ka hakɛ min boli wali kelen a bɛ se ka fɛn lasɔrɔ ni furanjɛ min ye kilomɛtiri 1200 don Iran jamana ma ɲɛmaaw bolo Iran jamana ma ɲɛmaaw bolo a fanga ka bon ni Amérique jamana ka mugu filitaw ye mugu filita kura ye min jirala diɲɛman na Iran jamana ɲɛmaaw fɛ u y'a tɔgɔda ko Kasem Basir a labaara ka di Iran minisiri ka fɔ la minisiri min ɲɛsin bɛ surasiya ma ni o ye Aziza Nasir Zadehi ye a ko u ka nin mugu filita kura in a fanga ka bon ni Amérique jamana sanfɛfɛ kunbɛla ye i n'a fɔ Tahad ni Patriote a k'u ye mugu filita kura in jirilɛ avril kalo tile 17 tɛmɛnen de nka ka a jira diɲɛma na yɛrɛ sa o kɛra mai kalo tile 4 tɛmɛnen an kɔrɔ ni a yɛrɛw ɲɛ bɛ a wulitɔ la ka tasuma siri minisiri Nasir Zadeh ka fɔ la Iran surasiya minisiri a ko Kassim Basir a dilan dɔ u y'u sinsin u ka baaraba kɛlen dɔ de kan san 2024 la u kɛtɔ ka Bani Israila bunde u ye baarabaw minnu kɛ o kɔnɔ u y'a lajɛ ka nin mugu filita kura in labaara n'o hakilinaw de ye ko Amérique jamana ma ɲɛmaaw k'a dɔn k'a fɔ kuma o kuma ni u kɛra farati ye Iran jamana mɔ Iran jamana dafɛlaw la u daga yɔrɔw minnu bɛ yen u tɛ tɔli bonni mɔ Iran jamana fɛ. Ukraine jamana ni Russie jamana ka segin ɲɔgɔn ma a bi kɛ dɛrɛ a bɛ dol dɔrɔn de bolo sa nin ye Vladimir Poutine ka kuma ye ani kunnafonidila dɔ cɛ min bɛ wele ko Pavel Zarubin a ko ni ale yɛrɛ ɲininka ale b'a fɔ ko bibi in na Ukraine jamana ni Russie la cɛ mankan a ko nɔgɔyara dɛrɛ sigikafɔ in bɛ kɛ a bɛ dol dɔrɔn de bolo hali n'o y'a sɔrɔ ko Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky bɛ k'i tulokun gɛlɛya ko dafɛ Vladimir Poutine kunnafonidilaw bɛna lajɛ ka ja dɔ dilan a kan don nataw la u n'a ye jabaraninw na ja min n tɔgɔ dan bɛ Vladimir Poutine ni Russie la jamana ɲɛmaayaso la san 25 min n'a y'o kɛ Vladimir Poutine ni Pavel Zarubin ka kuma na fana n'o ye kunnafonidila in ye a y'a jira k'a fɔ Russie la jamana a mago tɛ se mugujugu ma mugujugu min bɛ se ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen wuli k'o kɛ ani Ukraine cɛ kɛlɛ in nɔ mugu bɛ a bolo sariya kɛ mɛn ka minnu dili diɲɛ di Russie la jamana ma ka sɔrɔ a ma se mugujugu ma ko hali n'o y'a sɔrɔ Russie la bɛ ka dakɔrɔbɔ jango mugujugu ye a ka tabila a la Vladimir Putin ko se tɛna k'a ma kɛlɛ min bɛna ni u kama ko kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛn de fanga jugu min bɛ Ukraine jamana kɔnɔ n'a ɲɛ tun kɛ mɛ Russie la jamana ye n'a jɛ mɛ Russie la jamana janfabaw fɛ ko fanga jugu in daga ta ka bɔ Ukraine jamana da la
eresila jamana bɛ to o hakilina kelen in de kɔnɔ. Vladimir Putin y'a yira k'a fɔ a kana kɛ maa kɔnɔ ale bɛ k'i yɛrɛ ye i n'a fɔ ala ka jiden diɲɛ kɔnɔ. Ale b'i yɛrɛ ye i n'a fɔ eresila jamana di a ka jamanadenw bɛ nɛnɛ kelen ka fiɲɛ min sama ka bila a fɛnɛ b'o fiɲɛ kelen de sama ka bila ale tɛ ciden ye. Burkina jamana silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ye u ka lajɛrɛba tago sabanan kɛnɛ sigi sen kan ni o ye Assemblée générale ye a kɛra ka bɛn sibiri mɛ kalo tile 3 de ma Sherifula misiri sanuman kɔnɔ. Samayira Sanogo a bɛna ɲɛfɔli k'an ye kunnafoni tɔ kan. Ka hakilinajuguw kɛ ka ɲɛsin baarabɔ ma minnu sera ka danganamaya ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye minnu jɔ danbɛ a ka ja ka ɲɔgɔn kunnafoni tɔn yɛrɛ lahala kan dakuruɲɛ kelen ka labɛnw sabati sani Mahamadu Mustafa kisi a nɛmaba ye o bangani nisɔndiya ani o muɲamuɲaw ni ɲɔgɔn cɛ olu ni o ɲɔgɔnnaw de ye dakun ye ɲɛfɔli kɛra minnu kan ka sanga ni silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka bɔ Burkina Faso o ka ladalasigi tako sabanan baaraw ye. An ka projet an ka siège donc bɛɛ b'a lɔn ko siège ni effectivement karamɔgɔ tɛmɛna a première pause pierre bila donc siège ti an bolo ten wala ni mɔgɔ nana deguw bɛ donc an y'a ye o ye baara ye c'est vrai waatiw ka gɛlɛn mais an ka se ka daminɛ donc même ni n'an sera ka dali fɔlɔ bila donc o fana cɛ ka ɲi donc o kɔni kun ye baara ye an ye min senda o tɛmɛnin kɔfɛ min yɛrɛ essentiel ye international ka bɔndara donc dɔ ɲuman bɛ yen n'o ye misiri nin ye donc an ka misiri min bɛ dɔ ɲuman na o baara bɛ sen na alors fadi fana ka kota bɛ yen donc an kumana o kan k'o situation filɛ ka ɲɔgɔn encourager pour que an seni vraiment international kɛnɛ kan an ka cotisation ka se ka dafa. O nisɔndiyalen ka sanga ni baaraw tɛmɛ cogo ɲuman ye maa minnu ye kumaw fɔlen o ni ɲɔgɔn cɛ o ye o ka layidu talen kurakuraya k'a fɔ o na o seko ni o damayira kɛ bani ni a ka denbaya dɛmɛni na janko alisilamɛ diinɛ ɲuman ka se wara diɲɛ bona kun kan. Convention nationale la kalo 2 kalo 2 kalo 3 an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ye kɛ baara minnu kɛra ani minnu kan ka kɛ ani minnu bɛ sen na n'a ma ban k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna walasa bɛɛ ka se ka kɛ niveau kelen na information na. Province b'an bolo 20 kɔ lo a 20 kɔ bɛɛ mɔgɔ bɛ na ka na fara ɲɔgɔn kan ni ɲɔgɔn ye in na. Vraiment alhamdulillah ala ni vraiment an ka karamɔgɔ ka duwabɔ o de kosɔn an kɔni fɛ tun ka gɛlɛn parce que an ye san kelen kan tɛ se ka convention na yan mais vraiment duwawu jaabira bi alhamdulillah an fɛ a ka nɔgɔ dɔɔni caman bɔra la a kɔni ma ban mais hali bi a ka nɔgɔ dɔɔni an kɔni sera dɛmɛ dɔn ka na ala n'a ka duwawu kama vraiment bɛɛ ka limaniya ka sigidaw la ka sabati ko duwawu min kɛra Bamakɔ Tamani yɔrɔ bɛɛ karamɔgɔ fɛ wala a bɛɛ jɔlen don n'a ma se o ma don min na a ma se sinon dɔɔni bɛɛ a bɛɛ jaabinen don sinon a bɛɛ bɛ nɔgɔya an fana tun b'a dɔn k'a fɔ an bɛ se ka na yan a tun ka gɛlɛn kosɛbɛ an tun se ka bɔ hali kilo 2 an ka sigida la min nuna yɛrɛ duguba yɛrɛ ye. Ka sanga ni Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔn tɔnbaw conseil islamique du Mali maa ɲɛmaaba ale ka kunkilennaw ye silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru bɛ cɛsiri la dugu jɛgo 20 janko ka se ka o seko ni o damayira kɛ maanifinya lafiyali baaraw la o don kuma kɔnɔna na silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka bɔ Burkina Faso u bɛ wulikajɔw la sanga ni waati bɛɛ janko ka se ka olu laɲiniw kɛ sabatifɛnw ye. Kalo 3 tɛmɛnen kɔfɛ an ye réunion assemblée nationale kɛ o ni ka se bi ma an ye baara mun sɔrɔ ka kɛ an nana o baara kumabaw le kɔntananji kɛ ɲɔgɔn ye ka filɛ fana n'an bɛna baara kura mun kɛ yanni assemblée nata bi k'an da don olu la bon hakili la réunion bolo le kan ani an ka kota mun b'an bolo komi an ka lɔnba bɛ surunya n'o ye malilu ye a ka ca la n'ala ma ko wɛrɛ kɛ n'ala an si tɛmɛ kan kalo 4 de bɛ an ni malilu cɛ donc a kuma tɔndenw fɛ pour que kota mun bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ u ka ja ka kota ninnu bɔ sira ma pour que au moins an ka événement ka se ka kɛ ka ɲa bon an ka baara kɔrɔgɛrɛ mun bɛ n'an kumana mun kan o de an ka kalanyɔrɔ ye bon an ka kalanyɔrɔ nin an jamarela kosɛbɛ an bɛ fɛ ka kalanyɔrɔ nin do fara kan pour que a ka se ka agrandi puis ka kuma an kumana fana an ka chaise kan o nana ka bɔ marabolo caman na Burkina Faso jamana kɔnɔ silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru o ye nin baara in kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye walasa ka se ka hakili jagabɔ ni hakili fɔlenfɔlenw jijaliw kɛ ka ɲɛsin tɔn lahalaw mɔ walasa laɲiniba minnu bɛ sen na olu baaraw ka se ka danganamaya duwawudenw baaraw kɛra ka sigi u kuncɛ. O de fana bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲamadalu la
a k'an bɛn waati wɛrɛ nin talona la man ka jɔnya jɔ an na